Gambo de gosilen don baara kɛcogo ka yɛlɛma aéroport la bagages bɛ tɛmɛ fan min fɛ o kaɲi n'o y'an ka aéroport international président Modibo Keita a bɛ Senu i bɛna ya sa bɛɛ kɔni b'a dɔn n'i bɛ bɔ dugu fɛ sanfɛ an fɛ ka tɛmɛ sira ye ale de ye sabu kɔnɔba suguntan a bɛ jigin o yɔrɔ de la an n'a ka minɛnw bɛ bɔ kelen kelen minɛnw bɛ tɛmɛ bagage tɛmɛ yɔrɔ fana fɛ tabaw b'u ka tataw ta nka ko maaw bɛ yen nɔ minnu bolo fila wusulen don ya kuma b'a la olu ta kɔni ka maaw ka bagage de ta tɛmɛ ni o ye o ti bɛn i ta tɛ fɛn min ye ko san 2000 marisi kalo san 2023 namu maa fila bɛ n'o ye zonbalaw ye bagage talaw de don ko tɛgɛ dara olu kan ya kuma b'a la police spéciale de l'air fɛ et des frontières o agent filaw tiɲɛ yɛrɛ la olu ta kun tɛ dɔwɛrɛ ye u b'u jɔ k'u yɛrɛ kɛ baarakɛlaw ye aéroport kɔnɔna la yen ni minɛnw bɛ ka tɛmɛ u bɛ dɔ ta a la a maa filaw k'u bɛ ɲɔgɔn wele téléphone de la wa taxi b'u bolo minɛnw bɛ k'a kɔnɔ yɔrɔ min na dɔrɔn wa maa fana bɛ yen min fana b'a lakuru u bɛna tɛgɛ da olu fana kan ka taa walisi caman sɔrɔ olu fana fɛ aéroport policiw an ka tɛgɛrɛba de f'u ye baarakɛlaw don kɔlɔsilikɛlaw don maa bɛ maa la i bɛna ka na ye u tɛgɛ sera olu ta damadɔ ma nka police spéciale de l'air et des frontières tiɲɛ yɛrɛ la i bɛna ka na ye olu bɛ baara k'a kɛ fo k'a sɛgɛsɛgɛ fo ka s'a da ni maa sɛgɛnama filaw i bɛna ye n y'a f'i ye cogo min na u bɛ ɲɔgɔn wele téléphone de la u pɛrɛlen don a fɛ avion kɔni tɛ jigin ɲinama u labɛnnen don sanga ani waati fɛn girimaw u b'o de fiɲɛ maaw kɔ fɛn dagɛlɛnw fɛn sɛbɛlamaw fɛn nafalamaw u b'u tɛgɛ da u kan u y'a to ne ko ye a bɛ komi n'i tɛgɛ fa to na nɔgɔlama na k'o k'i da o jiginnen yɔrɔnin kelen u fana ka tali de bɛ o cogoya la nka polisiw kɔni ye fɛɛrɛ kɛ ka tɛgɛ da ni maa fila kan o san na ani u ka zonbolo faminɛ la u tɛ receleur ye ka tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan yakumaba la bagage zone yakumaba la n y'o de fɔ u bɛ taxi de b'u bolo o pɛrɛlen jɔlen a ta an'u ka k'a kɔnɔ o k'i kɛ sira kan yɔrɔnin kelen yakumaba la bɔ jaba tɛ nka an ka maa dɔ bɛ yen o ko k'a ko de ɲɛɲini baara ka kɛ k'a ɲɛ sabu ale yɛrɛ ka voyage dɔ sen fɛ dɔgɔkun kelen ale bolo mina a y'o de kɛ taa ka segin na a bɛ jo ale da don o don fo ka na se don min ale ka minɛn yera mɛ k'ale y'a ka minɛn de ta bɔ k'a bɔ mɔgɔ si m'a fɔ ale ma ko mun b'i kun i nana mun ta e ta ye nin ye e ta tɛ nin ye ko donc ko o kan ka dabila de sɛgɛsɛgɛli a ka kɛ ko fo ka nɔbɔ k'o la sɛbɛnfura an y'a bɔ ayiwa sɔrɔ de Bamakɔ kɔnɔ u ka bi bɔli don Grand Kedjilo n'i ye namaratɔ in taki kɔ a mɔmɔ o mɔmɔ a b'a fɛrɛ minɛ yɔrɔ dɔn le sursaut maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Mariamu Sisoko Mariamu ko Grand Kedjilo an ka taa Keɲeba Grand Kedjilo min ye nin funakɛnin ye Keɲeba dugu dɔ bɛ yen Grand Kedjilo ale kɔni ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye min ye ɲɛnaminimafɛnw feereli ko ye n'o ye funakɛnin bibɔrɔn kasa yɛrɛ b'a fɛ san 17 sɛbɛnnikɛla ko Grand Kedjilo nin bɛ se ka kɛ cogo di wa a bɛ ka kɛ don o don dɛ min ye ɲɛnaminimafɛnw ye n'o ye dɔrɔkojugu ye Grand Kedjilo ko ka feereli dabila an ka jamana in kɔnɔ a donni a kɔnnen don sariya kɔni o tɛ jɛn n'a ye nka o n'a ta o ta Grand Kedjilo don o don a bɛ ka don cogo di ɲininkalikɛla don o don a bɛ ka don wa a bɛ ka feere fan bɛɛ denmisɛnninw bɛ ka taa san k'u yɛrɛ tiɲɛ maakɔrɔba dɔw yɛrɛ bɛ taa san k'u yɛrɛ tiɲɛ ni ka tila ka taa kɛ banmanciya ye sabu maanifin n'i b'i yɛrɛ ma Grand Kedjilo ka gatigɛlɛya k'i maanifin ɲɔgɔn na i tɛ se ka kɛ nka n'i ye fɛn ta i ni fɛn mun tali man kan o y'i bɔlen adamadenya kɔnɔ i bɛ fɛn kɛ i ma sigi ni fɛn ye maa minnu bɛ mugu ci maa la maa minnu bɛ muru turu maa la Grand Kedjilo t'u yɛrɛ ma fɛn de b'u kɔnɔ n'i y'a k'i kɔnɔ ka ban i bɔlen maaya la Grand Kedjilo yaasa an ka se ka kisi nin bɛɛ ma min ye jamana finitigilakaw ye olu kɔni b'u sɔn su fara tile kan k'a jira k'a fɔ n'a kɔni ma ɲɛ k'a yamaralen tɛ nka ni maa min y'i dogo ka don n'a ye dogodogoni na Grand Kedjilo n'i bolo taara ka den kan i bɛ taa jaabi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Kayi région Keɲeba cercle ye Grand Kedjilo bɛ k'a fɔ nin funakɛnin ye n'ale ye san 17 dɔrɔn ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Grand Kedjilo ni san 17
la a bɛ dugu min na dugu in tɔgɔ ko Kunda ale ni Keɲeba dugu kɔnɔna kilomètre 15 bɔɲɔgɔn min kɔni ye ni dugu in ye Grand Guédiolo b'a ye k'a fɔ activité principale min bɛ yen o de ye min ye dugujukɔrɔ nafolo n'o ye sanu ye cɛ fara muso kan bɛɛ bɛ garisɛgɛ lajɛ o la jama bɛ yen kosɛbɛ tɛmɛnila ko wa ni Sénégal jamana yɛrɛ man jango ye min kɔni ye nin fana kɛ nin ye ale kɔni kɛmɛ ka muruti sigida kɔnɔ Grand Guédiolo ko wari sɔrɔli duma o de ye ka don drogue feere la min kɔni ye nin drogue ye i b'a ye k'a fɔ sigiɲɔgɔn dɔ bɛ yen Grand Guédiolo a na kɛ n'ale ka kalifa tɔrɔ la k'a yira k'a fɔ nin ban bɛ fɛn bɛɛ mɔ nin funakɛnin fo drogue feere ka denmisɛnninw tiɲɛ sigida la k'a tɛ bɛn k'a b'a ko fɔ ka dénoncer sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo min ye ba polisilakaw ye Keɲeba dugu kɔnɔna yɛrɛ la a ye min kɔni polisiw sɛgɛrɛ ni ka taa kibaruya du tulo kan k'a yira k'a fɔ k'a ka d'ale ye polisiw kana ale tɔgɔ fɔ dɛ sabu min kɔni ye n'a dɔnna k'ale don i ka d'a la k'a fɔ drogutalaw ka kɛlɛ don o tuma k'ale na sigida bila polisiw kɔni layidu t'a ye i da k'i miiri i da k'i hakili jagabɔ i da ka i hakili latigɛ i b'a fɔ ko ngɔmɔyirana mɔden e tɔgɔ kɔni tɛ bɔ an dabada sabu i ye min kɛ jamana ye jamana yɛrɛ kan k'e fo n'i ye tiɲɛnikɛla dénoncer jamana kan k'i fo o tuma ko e tɛna kɔlɔlɔ wɛrɛ sɔrɔ la Grand Guédiolo sɛbɛnnikɛla ko min ye ba polisiw ye Keɲeba u y'u ka mobili ta min fɔr'u ye ka taa lajɛ sabu u tɛ bin maa kan u tɛ baga maga ma Grand Guédiolo taar'u ka zɔlen da k'a sɛgɛsɛgɛ ka taa ye k'a fɔ lakika yɛrɛ la maa min kofɔr'u ye ani du min kofɔr'u ye Grand Guédiolo ni ka sin k'u mɔrɔti ka don so kɔnɔ ka taa ye k'a fɔ lakika don cɛnin bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko cɛnin yɛrɛ tɔgɔ u y'a don bɛrɛ la ko A.Y san 17 min ye Kunda Keɲeba ale marabolo la sɛbɛnnikɛla ko u donna ka so kɔnɔ ni k'a lajɛ u filɛ ka taa kisɛw dalen sɔrɔ min ye drogue kisɛ 1700 ale ni 43 bois dépôt don drogue jugumanba nka drogue in tɔgɔ ma fɔ sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo n'i y'a lajɛ drogue 1700 ni 43 min yera k'a kelen o kelen cɛnin b'a kelen o kelen feere 2000 sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo min ye petini ye i b'a ye k'a fɔ u y'a bisi k'a bisi a ko ale ye denmisɛnnin ye nka ko ɲɛnatigɛ dɔ bɛ yen Grand Guédiolo tɔgɔ ko AN o de b'ale servir ale b'a feere ni k'o ka nafolo di ni ka tila k'a ta sɛbɛnnikɛla ko min y'o ɲɛnatigɛ ko bɛ yɔrɔ jumɛn na Grand Guédiolo taar'u ka so u taara sɔrɔ ko tan bɛ taama na Sénégali Grand Guédiolo hali sini o bɛ ka taa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye AY ye Grand Guédiolo y'a minɛ ka bɔ n'a ye ni dugu in na ni ka taa n'a ye Keɲeba dugu kɔnɔ k'a di min ye kiiri tigɛlamɔgɔw ma mun na donna drogue ko la maaw b'a sɛgɛrɛ cogo di a bɛ drogue feere cogo di a bɛ mun de sɔrɔ a kɔnɔ Grand Guédiolo k'a bɛ k'o ɲininkali de kɛ sisan nka drogue kisɛ mun yera a bolo sɛbɛnnikɛla ko o valeur bɛ t'i jɔ CFA wari $8,000 100,000 ani 40,000 ani 7,000 o de yera a bolo polisiw b'a minɛ tuma min na 8,715,000 francs CFA sɛbɛnnikɛla ko Grand Guédiolo ko ni ɲɔgɔnna camanba de b'an ka sigida la o tuma min ye denmisɛnnin fitininw banbɛ sɛbɛ ma ni k'u ta kɛ wari sɔrɔli duman ye n'o de ye drogue feere ka sɔrɔ u ma sɛgɛnba wɔsi o tuma ka nin to sigida la abada ko sigida ka ɲɛta sabatili bɛ gɛlɛya kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ le sur so kɔnɔ Mariam Sisoko ale ka sɛbɛnni don Boy Jabatɛ n tɛgɛ bɛ don tuguni a don joona Soir de Bamako n y'a ta n bɛna a lakali Maïmouna Doumbouya nin y'a ka sɛbɛnni tɛnɛ Mayiko de ko min bɛ Sidiki Jabatɛ ni Général Siko ni ɲɔgɔn cɛ Sénégali alala maa min ni plainte donn'a kan ka condamné ko kiiri bɛlen k'u ye kalo kelen kaso d'a ma ani CFA wari miliyɔn 1 k'a k'o sara a filɛ dɛ sike an ka artiste dɔnkilidalaba maliyɛn don Sidiki Jabatɛ Kalajula Sangoye Bereta Jula ko a ye plainte de don Sénégal kirikɛlaw fɛ yen k'a ɲɛsin maa la maa min n'u ko a ma ko Cheikh Nimaka ko activiste de don a dɔnnenba don a fɛ ya kuma a ka baara la kojugu ko Sidiki y'a yira plainte la ko a b'a nɛni jɛlen ani ka kalo k'olu da la o ko kɛlen sa i bɛna ye a bɛ waati bɔ kamalenni a bɛ bolo la n'o ye Sidiki ye plainte don min ka Siko a bɛ fanga mɔgɔw bolo Général Siko i bɛna ka n'a ye kunungo alala ko kiiri k'u y'a tigɛ a tigɛlen k'u y'a bila kalo kelen kaso CFA wari miliyɔn 1 ko ni Sidiki ka avocat kun ko
ko k'a bila san 2 kaso ko ani miliyɔn 100 k'a k'o sara nka olu m'o fɔ fo kalo 1 sefa wari miliyɔn 1 kamalenin yɛrɛ dun dɔgɔkun 3 a y'o kɛ kaso la ka ban kaso tɔ tɛ bɛrɛ bilen dɛ nka ko nin t'a ko nɔgɔyalen ko ye yaaja diinɛmaw k'a delila ka filafilanin fɔ olu fana ma olu fana wulilen bɛ u ta la k'u ka plainte don Sénégali ta donnen don ko hali yankaw fana ta donnen don yakuma b'a la a gɛlɛyara ne ko n ko tiɲɛ yɛrɛ la ngi bi ti bugu yɔrɔ dɔ taara sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ taara sɔrɔ maa bɛ yen e ta kɛra jata kalala la o la sɛki nin ma kan i bɛna ka na ye dɔ wɛrɛ tɛ foyi ma tugu a kɔ a ka dajuguya o damanda o de taara ka tugu a kɔ diinɛmaw ka olu sɛbɛkɔrɔ bɔrɔntɔ i bɛna ye sa kabini min décembre kalo tile 8 san 2025 ko kabini dɔ bɛ yen o b'a fɔ a kabini tɔgɔ ko so Cheikh Ndiaye et associé alala k'olu kɔni y'a yira tiɲɛ yɛrɛ la ko ninnu kɔni ser'u ma ka taa u ka kuma k'a ɲɛf'u ye n'o ye au conseil maaw ye o la k'olu kɔni bɛ olu ka baara kɛ ko fo ka taa se a dan na Cheikh nin maga i bɛna ka na ye Sénégali ye tiɲɛ yɛrɛ la ko fɛn caman fɔra ko a b'olu de ta ko ka buna hadamadenw sɛgɛrɛ Cheikh nin maga ni bɛɛ ko a ma ko Siko alala ko a ka kuma kɛcogo ko a ka farin a b'i ta tɔgɔ ma yɔrɔnin kelen ya kuma b'a la nka nin ko kɔni ko a ko ma ban dɛ maaw hakili la ko kiiri min tigɛra ko k'a fɔ ko kalo 1 n'o tɔ ye dɔgɔkun 1 jɛ ani miliyɔn 1 k'a ma fiɲɛbɔda sɔrɔ dɛ ko wɛlɛ de wulilen don a kɔ min nɔ ka jugu o ye diinɛtigiw ka kɛlɛ ye maa t'o bɛɛ ban waati dɔn kɔrɔfɔ an y'o de fɔ an y'a bɔ sɔrɔ de Bamako kɔnɔ u ka bi bɔli maa min y'a bɔ Amina Dubuya kuma ka ɲi an bɛ taa Amedi fan fɛ an bɛ tila ka na a sera a kuncɛyɔrɔ ma sabu kelen b'i bolo kelen bɛ n bolo an b'a fɔ ko 1 contre 1 o tuma i labɛn i k'i tɛgɛ don nbala kɔnɔ i ka bɔ ni dɔ ye le républicain maa min sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Musa Samba Jalo a ko di Musa Garangeju la ko an ka taa Tombouctou min ye waliju 333 dayɔrɔ Garangeju o tɛ yɔrɔ gansan ye sɛbɛnnikɛla ko a ko nin y'a siɲɛ galegale min ye biennale artistique Garangeju jamana yɛrɛ kɛmɛ ka disi da seko ni dɔnko mun na ka ta ka bɔ jamana camancɛ bolo ni ka taa n'a ye jamana kɔrɔnfɛ bolo la sɛbɛnnikɛla ko a na se ka kɛ wa walima a tɛna se ka kɛ wa Garangeju a jatigɛ n'a siranya o tun bɛ maa caman ka ala barika kabini ni décembre kalo tile 18 Garangeju yen kɛmɛ min ye lahara bɔlɔnba bɔn sen ka bɔn kun kan o de bɛ Tombouctou bɛ o kuma ko yɔrɔ dumanba sɛbɛnnikɛla ko an ka seko ni dɔnko minisiri Mamu Danfɛ Garangeju a nujuru b'ale de bolo jamana ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ kɔnɔ jamana kuntigi min ye général de division Ablaye Mayiga Garangeju ale yɛrɛ taara jamana kuntigi tɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin ko in Mali région 19 Garangeju a bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan wa min y'a marabolo ɲɛma gouverneur ye seko ni dɔnko tigilamɔgɔ nin bɛɛ lajɛlen yera kɛnɛ kan Garangeju jamakulu min bɛ Tombouctou bɛ depuis ala ka Tombouctou d'a ma a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ka di n'a bɛɛ ye o de ye lakana ye n'o ye côté sécurité ye Garangeju ba ye k'a fɔ karankɛdaw bɛɛ lajɛlen suwalen bɛɛ min ye sécurité ko ye hali ni kɔnɔ panna fo n'u ɲana kɔnɔ ma Garangeju sinatɔ u b'a lajigin duguma sɛbɛnnikɛla ko min ye ba polisilakaw ye gendarmew sɔrɔsiw gardiw Garangeju a fɔ Mali lakanaba bɛɛ lajɛlen o kɛmɛ ka yɔrɔ kɛ dɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye hali dunanw ye n'o ye nanzara kulobilenw ye maa minnu ye turisiw ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ k'a tɛ fu ko abada wa kɛmɛ ka Tombouctou kɛ dɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko gidi minnu bɛ n'olu kɔni tun ka du bɛɛ balo ni gidiya ye Garangeju ko maa caman bɛ yen olu kɔni ye gɔngɔn b'u ka moto n'u ka mobili kan min kɔni turisiw nalen dugu kɔnɔ i ka dala k'a fɔ ko maa caman ka na bɛna ja sɛbɛnnikɛla ko Garangeju Mali yɛrɛ kɛmɛ ka labɛn mun sabati min ye patrouille minnu bɛ yen k'a daminɛ Tombouctou ka taa bila Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen la janko san yɛlɛma seliw la Noël bi y'o
siɲɛna ye ka taa bila 31 décembre Grand Guédiolo kunbɛ san o san o ye kɔrɔlen ko ye Mali bilama Grand Guédiolo ko tiɲɛ yɛrɛ la ɲɛtaw bɛ ka sabati dɔɔni o tɛ tɔto foyi la kunnafoni fila de an ye min bɔ le républicain kɔnɔ Musa Samba Diallo ale ka sɛbɛnni don Bois Jabate l'indépendant kumana ko tɔgɔ de Fale Kulubali mais n tɛ Fale fana ye dɛ mais Fale Kulubali l'indépendant a ko di a kumana a ko tɔgɔ di ala lakana sira fɛ ɲɔrɔ yanfa in fɛ ka na Buguni an ka faamaw ala k'u bɛ ka mugu jugu de jigi juguw kan k'u kunkolo ci k'u kɔ kari k'u sen kari k'u dɔn yɔrɔ k'a ban k'u latunu k'u si latunu i bɛna ye dɔgɔkun daminɛ in na an ka sɔrɔsiw ko ma ko fama o don u ye wuli ka jɔ kɛ ka mugujugu dɛsi jugu ninnu u danga yɔrɔbaw la o yɔrɔ ɲɔrɔ yanfan ala la i bɛna ye mugujugu fili waati n'u ka opération fɔlɔ ye terroriste olu juguya la ala la u y'u ka yɔrɔw de ɲini ɲɔrɔ yanfan in fɛ ka taa Gajaba Jala ka tɛmɛ o la Yakuma b'a la ɲɔrɔ a lamunu bɛɛ lajɛlen fo ka se ɲɔrɔ di Sahel tiɲɛ yɛrɛ la u y'a bɛɛ lajɛlen la wele Yakuma b'a la u ka yɔrɔ bɛ yen n'u k'a ma ko Gurel Jaji o ye dugu ye u fan fɛ u y'o yɔrɔ fana bɛɛ lajɛlen k'o lakana o la u ka nin wulikajɔ min filɛ ni sanfɛmaw de bɛ k'a kɛ n'o ye avion maw ye k'u ye digi kɛ juguw la caman u y'o bɔnɛw ni na Yakuma bɛ a la u kɛra sababu ye y'a faamuya b'a la u bɛ wuli ka jɔ min kɛ ka ɲɛsin an ka citernenw na ni o convois bɛ tugu ɲɔgɔn kɔ an ka maaw taara ka taa olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ u dɛsɛra ka ŋara da olu ɲɛ an ka faamaw tiɲɛ la u ni foli a ka kan n'o tɛmɛna ka bɔ yen Buguni yanfan in fɛ ka na Kajana Buguni Bamakɔ ala la ko an ka avion tigiw kɔni u y'a fan bɛɛ de larawe Yakuma b'a la yaasa yɔrɔ bɛ se ka lakana cogoya min na wa u bɛ taa u da yɔrɔ minnu na ka se ka ngara da ɲɛ an ka faamaw y'olu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'u bɛɛ walankata groupe armé terroriste kɔlɔnjɛba yanfan in fɛ ka na Wangoro ala la u ye wuli ka jɔ kɛ yen fana la ka yen fana bɛɛ lajɛlen k'a lakana Yakuma yan'o cɛ ala la i bɛna ka na ye u avion a ka tɛmɛ senna dɔ la Yakuma b'a la a bɛ laraweli de la sanga ani waati Buguni groupe armé u bɛ wuli ka jɔ kɛ k'u bɛ t'u da ɲɛ ayi u tɛ se fo k'u sa fɛn fɛn man'u kun bɔ o kun tɛ segin lahara ta o de ka teli u bolo o tuma avion mɔgɔw tiɲɛ yɛrɛ la u ye wuli ka jɔ min kɛ k'a baara ɲɛna nin waati kɔnɔ la Yakuma b'a la Bugari la yɔrɔ dɔ bɛ ani Ceri Sikaso yanfan in fɛ o b'o de kofɔ an ka armée k'u sera bunahadamaden ɲɛnama yɛrɛ jugu ɲɛnama ka tɛgɛ da u kɔ k'u salo k'u bolo da u kɔ ka juru kɛ k'u bolo siri u kɔ la an ka sɔrɔsiw y'o kɛ u ka wuli ka jɔ caman kɛra n'o ye Mali sɔrɔsiw ye tiɲɛ yɛrɛ la yɔrɔ la an ka sɔrɔsiw ye wuli ka jɔ kɛ ka taa se jugu ninnu ma n'u k'o ma ko Jinin dugu i yɛrɛ kuma Kilebi yanfan fɛ an ka armée u ye wuli ka jɔ kɛ ka dɔ fara kana kan kana a tɔ de Yakuba yɛrɛ bolo Yakuma b'a la sabu u ye sira wɛrɛw ta sira min n'o bɛ Abidjan Bamakɔ k'olu kofɔ yaasa an ka taji natɔ ngara kana da u ɲɛ Bois Jabate labɛn kɔni bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ sanfɛmaw fɛ wa dugumamɔgɔw k'olu b'a tɔ dafa n'o ye Mali faamaw ye sɛbɛnfura a bɔra l'indépendant de kɔnɔ u ka bi bɔli Fale Kulubali ka sɛbɛn don Garange kibaruya min tun b'an bolo kɔrɔ Garange fɛn banbali jate dɔn nin bɛ fu siri o dan na Garange arajo jigafɔ bɛ waleya mun na sisan o de ye Coupe d'Afrique min bɛ ka kɛ Marɔkɔkaw fɛ yen Garange ni ka lakale jamanadenw ye ayiwa min kɔni ntolanci kunfɔlɔ o bɛ sen na ayiwa min ye baara bannen ye an bɛ taa dugu ma sisan an bɛ bɔ sanfɛ ka taa dugu ma ni ka tɛmɛ ni baaraw ye fo ka taa bila 22h waati sabu ni ntolanci ma ban ayiwa min ye an ka baara fana tɛna jigin n'o ye ayiwa maa bɛ taa so nka toli bɛna turu da datu kun n'o tɛ datu tolitɔla don ni maa min bɛ k'i ka bɔli ni ka yala ko kani ko ni kani banna ko na sidɔn kani tɛna to senna kudayi Garange o tuma min ye foli badabada an b'o ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ waati sɛbɛkɔrɔ kurunna an bɛ bi ta bila yan min ye an bɛ Jakite nɛgɛtigi ye ale sɔnni dalen bɛ nɛgɛ kan kabini 5h du matin e n'ale bali dayɛlɛ o tuma sɛgɛnnafiɲɛ bɔ tɛ yen wa jigini tɛ yen o tuma Amedi bɛ bɔ sanfɛ ne ka jigin duguma ayiwa min ye ani Mamutu ye o tuma e bɛ taa fɔra Burape Kamara ale bɛ YouTube na radio jigafɔ officiel la
k'a fana fɔ k'a waleɲuman dɔn e ni ne anw de ye bitaw lase nka bɛɛ lajɛlen ka hakili to a la sini kunnafoni balan tɛ yen sini ye Noël seli sini ye chrétien ka Noël seli matigi Yesu Kirisa ale ka bangeli seli ye sini ye donba ye sinikɛnɛ juma ni Ala ni kira sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan min m'a sɔrɔ sɛbɛn kɔnɔ kumaw la an n'o da bɛɛ lajɛlen tulo ka laadiriya la a kɛto b'o kan sɔli Ala Muhamɛd.